Alamisa octobre kalo tile 17 san 2024 Joliba TV News filɛbaw Joliba FM lamɛnbaw an b'a fɔ aw bɛɛ lajɛlen aw bisimila aw ka kunnafoni gafew kɛnɛ kan i n'a fɔ aw b'a kalama cogo min ka fɔ diɲɛ don o don ni nin waati in dala gosira kaban an ka ɲɛmaw y'a kanu an ka se kɛnɛ kɔnɔ ka se k'an da don an balima kunnafoni gafe sɛbɛnbaw olu ye gafe minnu cari nanzarakan na sa an bɛ kɛnɛ kɔnɔ ka se ka olu bamayɛlɛma o ye to dun kana laɲini bɛɛ lajɛlen tɛ dɔwɛrɛ dɛ ka se k'aw bɛɛ lajɛlen kunnafoni waati kelen cogoya kelen o hukumu kɔnɔ jɛ ka baara o de balimayalen don an fɛ yan nɔ sa tele fan fɛ maa dama dama ka wuli ka jɔ don yaasa a k'an jana kumakanw bɛɛ lajɛlen lasɔrɔ o mabaa dɔ ye Augustin Echiwihe Lamine Kulibali a b'o jama cɛma Musa Ayidara ale bɛ yen nɔ Yusuf Sangare a bɛ nin baara kelen in na ka taa se an balimamuso n'an dɔgɔmuso Salimata Wederawogo ale ma bi arajo fan fɛ baaraw bɛɛ lajɛlen bɛ kalifalen min ye Musa Sanogo la ne yɛrɛ ye Amadu Tolo ye Musa Temine ale ma kɛnɛ lasɔrɔ a bɛ baara wɛrɛw la sa basi si t'a la o hukumu kɔnɔ an b'a fɔ gafew bɔra gafew kumana an t'a bila dagirinna koyi min ye les échos welewele ale ye bɔli kɛ bi a kumana min ye soir de Bamako a b'an bolo yan nɔ an b'an da don a la Nouvelle Horizon ale fana b'an bolo ka n'a kuncɛ ni challenger ye u ka bi bɔliw kɔnɔna la an b'a daminɛ i n'a fɔ an y'a fɔ cogoya min na min ye les échos welewele kɛ a da bɛ kibaruya dama dama la a y'a yira sa k'a fɔ kibaruya fɔlɔ min n'o bɛ les échos welewele kɔnɔ bi o tɛ kibaruya dumanba ye k'a sababuya kɛ u y'a yira k'a fɔ ko maa min ni ale si ni a janfara kosɛbɛ k'a sababuya kɛ a ka kɔrɔ ni Bamako bɛɛ lajɛlen an mamuso don nin waati in kɔnɔna la dɔw b'a don an b'a fɔ min ye Maimuna Sangare ko ala ye ale min ni ji sumaya ko ye maa min ni a tun ka kɔrɔ ni Bamako bɛɛ lajɛlen a yirala k'a fɔ min ye les échos welewele ale ka fasiri kɔnɔna la sa Aminata Tera ale de ye fasiri in kɛ a y'a yira k'a fɔ ko ka kɛɲɛ ni min ye Bamakokaw ye sa ko an wulila bi sɔgɔmada in na sa k'a sɔrɔ ko baara tagabolo kɔnɔ sa Jabaru Masa ale y'a ka baara kɛ ko ye ko min ye Maimuna Sangare n'a yirala k'a fɔ ko ale si o jan fan bɛɛ ni maliyɛn bɛɛ lajɛlen Bamakokaw kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bamakoka bɛɛ lajɛlen ko san 115 ala ye ale mini ji ka o sumaya an bɛ don min na i ko bi ko wa ko kibaruya in min ye a ka denbaya kɔnɔmaw ye sa ko olu yɛrɛ sereyara kan ko ye ko ka kɛɲɛ ni min ye a bɛ waatinin bɔ sa a k'u fari man di a la gafe y'a yira min ye Maimuna Tera a ka fasiri don a y'a yira k'a fɔ ko maa kofɔlen sa ko a bangera san 1909 ni a bɛ wele ko 1909 Mali yɛrɛ kɔnɔna la yan nɔ sa ko ka kɛɲɛ ni min ye a ka nin wulikajɔ ninnu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna ye sa a ye baara caman kɛ ko wa ko a yɛrɛ garisigɛra kɛrɛnkɛrɛnnenya la den 4 de la o baaraw bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la sa k'an bɛ don min na i ko bi sa min ye mɔden tagabolo kɔnɔna ye sa ko mɔden 8 o bɛ maa kofɔlen in bolo ko wa a sigiyɔrɔ ko o k'u bɛnbɛn min ye Ɲɔmiyiranbugu ma i n'a fɔ gafe daba la cogoya min na sigida 3nan n'a bɛ wele ko commune 3 district de Bamako kɔnɔ min ye an mamuso in ye sa Maimuna Sangare ko a ye wulikajɔ caman kɛ Mali jamana kɔnɔna la don tɛmɛnlenw na ko k'a lajɛ ka bɛn ni kelenya o bɛ se ka sinsin cogoya minnu na a ka wulikajɔw ko a ma dogo maa si la don tɛmɛnlenw kɔnɔna la sa min ye bɛn ni kelenya o bɛ se ka sinsin cogoya minnu na ko kibaruya dili ka ban dɔrɔn k'a yira k'a fɔ ko Jabaru Masa a ka baara kɛ sa ale mini ji ko o sumayara min ye jamana ɲɛmaaw ye sa k'u m'a bila dagirinda la ko kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye jamanakuntigi yɛrɛ don tɛmɛnlenw kɔnɔna la waati min na a fari tun man da la sa ni o ye colonel Asimi Goita ko ale tun ye wulikajɔ kɛ ka taa a sen bɔ a kɔnɔkɔrɔ ka taa mabakɔrɔ in lajɛ o baaraw bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la sa ko mois de la solidarité min ni an bɛ o hukumu ni o tɛmɛna a ma mɛn sa ko o baaraw bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la sa maa kofɔlen min ye jɔnjɔn ye sa o taara ka di a ma bari ni n'a taara baara bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ko ka kɛɲɛ ni min ye maa minnu ni olu ye kibaruya sɔrɔ ka kibaruya yɛrɛ k'a di les échos welewele maaw olu ma u y'a yira sa k'a fɔ ko maa de kun don maa min su fara tile kan k'a ka wulikajɔ bɛɛ lajɛlen kun tɛ dɔwɛrɛ ko ye Mali bɛ se ka taa ɲɛ cogoya minnu na tagabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la o tagabolo kelen na ko a sigidalamaw olu bɛɛ lajɛlen sereyara kan k'a ye k'a fɔ ko min ye an mamuso in ye sa ni o ye Maimuna Sangare ye sa ko a ye wulikajɔ caman kɛ jamana in kɔnɔna la yaasa maaw bɛ se ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ ko maa caman y'a yira sa k'a fɔ ko maa de kun don min ni a jijalen don kosɛbɛ kosɛbɛ a ka tagabolo kɔnɔ ko wa ko a kun tɛ sɔn cogo si la min ye jɔnmaya waleya ye o ka ta ka jamana in sɛgɛrɛ bɛn ni kelenya o bɛ
se ka sinsin cogoya minnu na Mali fantan ani naani bɛɛ lajɛlen na o tun ye a ka wulikajɔw ye ko waati jan kɔnɔna la min ye Mali ɲɛmaw ye sa mois de la solidarité o hukumu mana bɔ kaban k'u tun bɛ s'a ma wa ko a fatuli min filɛ sa a fatura ka sɔrɔ a n'a hakiliw bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn fɛ ko k'a sababuya kɛ i tun mana ɲininka waleya o waleya la a bɛ o waleya ninnu ka olu sinsin an b'a fɔ an mamuso in sa ala ka lahara sɔn sumaya ye Aminata Tera ale ka fasiri don min ni a y'a kɛ les échos welewele kɔnɔ ka bɛɛ lajɛlen ladɔnniya sa k'a fɔ ko maa min ni ale k'u si dɔnniya kɔni kɔnɔ a si ko janfan bɛ ni Bamako ka bɛɛ lajɛlen sa san 115 n'o ye Maimuna Sangare sa ko ala ye ale min ji sumaya an b'a fɔ ko ala ka lahara sɔn sumaya ye fasiri Aminata Tera ale ka fasiri don les échos welewele kɔnɔ u ka bi bɔli aw bonya b'a la. An bɛ to o les échos welewele kelen in kɔnɔ kɛ a da bɛ wulikajɔ wɛrɛ la ko ye a y'a yira k'a fɔ ko min ye colonel wɔɔrɔ min ni olu ye wulikajɔ sabati Mali kɔnɔna la don tɛmɛnlenw na sa ka min ye fanga daragi yɛrɛ ka o baaraw bɛɛ lajɛlen sabati an bɛ don min na i ko bi n'an bɛ se k'a fɔ ko jamana bɛ u ka mara kɔnɔna la sa ko o maa minnu ni olu ye maa wɔɔrɔ ye sa ko u bɔra colonel la koyi awɔ ko kunungo min ye Asimi Goyita ye sa ko a ye ŋaniya ta k'a yira k'a fɔ ko maa wɔɔrɔ in sa ko olu ka kɛ an bɛ don min na i ko bi sa armée yɛrɛ tagabolo kɔnɔna la k'u ka kɛ général ye o baaraw hukumu kɔnɔna la sa a yirala k'a fɔ ko min ye 5 colonel min ni olu ye coup d'état kɛ uti kalo o tile 18 san 2020 ka ɲɛsin min ye wulikajɔ ma Mali yɛrɛ kɔnɔna la ko u ka grade exceptionnel min ye camancɛ fanga ɲɛmɔgɔ colonel Asimi Goyita ko a ye o baaraw bɛɛ lajɛlen ka o la sabati kunungo yɛrɛ koyi ko a y'a sinsin a kan ko k'a yira k'a fɔ min ye colonel Sadio Kamara Modibo Kone Malik Diaw colonel major Ismaël Wage ko an bɛ don min na i ko bisa ko olu nana kɛ min ye généraux ye de corps armée Mali kɔnɔna la an bɛ don min na i ko bi ko colonel Abdoulaye Maïga ni ale ye ministre d'État ministre de l'administration territoriale et de la décentralisation ko o min ni o ka ye masurunyama ye kosɛbɛ ka gɛrɛ ni maa 5 ninnu na sa ko o fana ka wulikajɔw sabatili hukumu kɔnɔ min ye général de division titre exceptionnel ko o taara ka di o fana ma baaraw n'u tagabolo kɔnɔna la sa ko recommandation ni o ye ŋaniya min ni o sigira ko wulikajɔ bɛɛ lajɛlen kɔnɔ Asimi Goyita ka ko kelen tɛ ko a ŋaniya a k'u sigira ka ɲɛsin wulikajɔ de ma wulikajɔ min n'a bɛ wele ko dialogue intermalien o baara min ni o sabatira Mali yɛrɛ kɔnɔna la min ye mai kalo tile 10 san 2024 ko o kɛnɛ de kan sa min ye nin laɲini ye ko a k'u kɛra maaw fɛ k'a yira k'a fɔ ko colonel Asimi Goyita Maliki Diaw Sadio Kamara Ismaïla Wage Modibo Kone kana se Abdoulaye Maïga masa ko olu ka sinsin u ka baaraw kɔnɔna la o waleya min ni o kumakan ni dialogue ni o kuncɛra ni o ye sa ko min ye Asimi Goyita ye a ye o waleya ka o de sinsin waleya minnu kɔnɔna la tagabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ni ɲɛfɔli caman nana ye a ko kɔnɔna la ko ka kɛɲɛ ni min ye colonel Asimi Goyita ale min ni fanga kalifanba ye a la bi an bɛ don min na i ko bi gafe kɛmɛ k'a yira sa k'a fɔ ko maa caman yɛrɛ y'a yira k'a fɔ sugandili kɔnɔna la sa yala kalata nataw la a bɛna kɛ cɛbɔ ye wa a tɛna kɛ cɛbɔ ye wa o ma dɔn fɔlɔ ko bari baaraw n'u tagabolo kɔnɔ maa bɛ se ka gɔri turu mun kan kunungo min ye colonel wɔɔrɔ in ye sa ko a yirala sa k'a fɔ ko olu kɛra général ye Mali kɔnɔna la Mori Keita ale ka fasiri don les échos welewele kɔnɔna la aw bonya b'a la. An bɛ bɔ les échos kɔnɔ k'an ɲɛsin soir de Bamako ma kɛ soir de Bamako a fana ye bɔli kɛ bi a da bɛ wulikajɔ belebeleba la ko ye a y'a yira k'a fɔ ko min ye révélation ye ko maaba min ni o ye Mahamadu Awa Gassama ko ale y'o kɛ ka ɲɛsin min ye Mali premier ministre ma ko ye révélation kɔrɔ tɛ dɔ ye wɛrɛ ko ye ko min ye ko dɔ ye sa a y'o bɔ ka bin k'o yira o ti dɔ wɛrɛ ye gafe yɛrɛ bɛ da b'a la soir de Bamako ko Choguel Kokala Maïga candidat à l'élection ko min ye kumakan ye sa o ti dɔwɛrɛ ko kalata nata Choguel Kokala Maïga ko ale bɛna kɛ cɛbɔ ye Yusuf Kunate a ka fasiri do min ni a bɛ soir de Bamako kɔnɔ a y'a yira ko ka kɛɲɛ ni min ye édition min ni o ye 13nan ye ka ɲɛsin don ma don min n'o bɛ diɲɛ bɛɛ lajɛlen ko fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la npogotigininw kan ko min ye juma tɛmɛlen octobre kalo o tile 11 san 2024 ko Mali premier ministre Dr Choguel Kokala Maïga ko ale ye
wulikajɔ kɛ ka ɲɛfɔli caman kɛ baaraw n'u tagabolo kɔnɔna la o wulikajɔ min o baara de okumu kɔnɔna la sa ko min ye chef de gouvernement min ni o bɛ Mali kɔnɔna la i n'a fɔ soir de Bamako maaw da b'a la cogo min ko a ye ɲɛfɔli caman kɛ min ye diɲɛ yɛrɛ bunakun kan waleyaw bɛ ka taa cogoya minnu na o baara de okumu kɔnɔ ko min ye yɛlɛmani député min ni o bɛ yen nɔ ni o ye Mamadou Awa Gassama ni ale ye conseil national de transition o ma ye n'an b'a wele ko CNT ko ale ye bɔli kɛ ko ka ɲɛfɔli kɛ nin waleya ninnu bɛɛ lajɛlen kɔnɔ koyi ko a y'a yira k'a fɔ ko a kana dogo maa si la tagabolow bɛ ka kɛ sira minnu fɛ sa ko n'i ye min ye Dr Choguel Kokala Mayiga a ka ɲɛfɔliw jateminɛ ka kɛɲɛ ni min ye député kɔrɔ in ale ka ɲɛfɔli ye IRD député fana kudo don tɛmɛnlenw kɔnɔna la ko ale ka ɲɛfɔli kɔnɔna la sa a y'a yira k'a fɔ ko min ye Mali premier ministre Dr Choguel Kokala Mayiga ko a kana maa si kana siga a la ko ŋaniya min ni o bɛ yen nɔ ɲɛfɔli minnu ni a bɔra ka olu kɛ ko b'a yira k'a fɔ ko déclaration yɛrɛ de don min ni a y'o kɛ ka ɲɛsin wulikajɔ dɔw ma ko don tɛmɛnlenw na Nations Unies tribune ɲɛfɛ ka na se min ye wulikajɔ minnu ni Mali jamana olu kɛ Faransi tagabolo kɔnɔna la Mamadou Awa Gassama ka ɲɛfɔli la fo ka na se Choguel Kokala Mayiga ko a ka wulikajɔ minnu ni olu bɛ yen an bɛ don min na i ko bi ko CNT maba in n'o ye Mamadou Awa Gassama ye ale y'a yira k'a fɔ ko min ye premier ministre Dr Choguel Kokala Mayiga ko fo ala ka kɛli ko nɔtɛ ko a bɛna kɛ cɛbɔ ye min ye kalata nata jamanakuntigi kalata ko ni o labɛnna waleyaw kɔnɔna la a y'a yira k'a fɔ ko baaraw n'u tagabolo kɔnɔna la min ye blocage ye sa n'o tɛ dɔwɛrɛ ye sa ko ŋaniya min ni o bɛ Choguel Kokala Mayiga la ni o bɛ se ka lajɔ sira minnu fɛ ko o lajɔ sira dɔ bɛ se ka kɛ i n'a fɔ ale ka faamuyali la ni min ye camancɛ fanga ɲɛmaa min n'o b'an kunna bi ni o ye Assimi Goïta ye ko fo ni o yɛrɛ kɛra cɛbɔ ye n'o ma kɛ cɛbɔ ye kaban ko siga t'a la k'a fɔ min ye Choguel Kokala Mayiga ye ko ale bɛ kɛ cɛbɔ ye anw ka fɔ tɛ Mamadou Awa Gassama ale ka fɔli don a bɛ soir de Bamako kɔnɔ a y'a yira tuguni ɲɛfɔliw kɔnɔna la ko min ye wulikajɔ caman ye Choguel Kokala Mayiga ko n'i y'a jateminɛ an bɛ don min na i ko bi k'a ka o wulikajɔw bɛɛ lajɛlen k'a bɛna fɔ min ye campagne ye ni o ye baaraw ye baara minnu n'a bɛ kɛ sababu ye sa ka maaw ɲɛsin a ma min ye kalata nata tɔgɔbolo kɔnɔna ye ko Mali gouvernement yɛrɛ an bɛ don min na i ko bi camancɛ fanga okumu kɔnɔ u ka baaraw n'u tagabolo kɔnɔna la sa ko wulikajɔ caman bɛ a kɔnɔna la ko maa dɔw k'u y'a yira don tɛmɛnlenw na Mamadou Awa Gassama ka ɲɛfɔli la k'a yira k'a fɔ ko min ye premier ministre Choguel Kokala Mayiga ko a kan ka démissionner min ye Mamadou Awa Gassama ye sa a kɛn bɛ ka ɲininkali tɛngun ye nin yɔrɔ in na a y'a yira k'a fɔ ko mun kama min ye Choguel Kokala Mayiga a bɛ ɲinini ko a ka démissionner ale ka faamuya la a t'o kunbɔ bi a t'o kunbɔ sini fasiri a bɛ soir de Bamako kɔnɔna la u ka bi bɔli ye aw bonya b'a la. An bɛ bɔ soir de Bamako kɔnɔ k'an ɲɛsin Nouvelle Horizon ma kɛ Nouvelle Horizon u fana ye bɔli kɛ bi koyi u da bɛ wulikajɔ la u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye ministre min ni ale bɛ kalankow bɛɛ lajɛlen kunna sa ko min ye segin kɔ ye ko a bɛna fɔ ko a ye o sɔrɔ ko ye an bɛ don min na i ko bi gafe da b'a la a y'a yira k'a fɔ ko échec cuisant se profile à l'horizon o tɛ dɔwɛrɛ ye ko ye ko an bɛ ka taa sira min kan min ye kalanko tagabolo ye sa premier ministre min ni ale bɛ kalankow bɛɛ lajɛlen kunna sa ko segin kɔ ko o bɛ a fan fɛ o y'a yira gafe kɔnɔna la Nouvelle Horizon ka fasiri don o y'a yira ɲɛfɔliw bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ko nin wulikajɔ min ni o bɛ yen nɔ min ye Awa Suwaidu Tarawele ale ka fasiri don ko ministre ko a ye wele bila don tɛmɛnlenw kɔnɔna la ka ɲɛsin min ye karamɔgɔw ma ka ɲɛsin min ye directeur d'académie ma baara in ko a kɛra juma octobre kalo o tile 11 san 2024 o wele ko o k'u kun tɛ dɔwɛrɛ ko ye ka se ka min ye maaw fara ɲɔgɔn kan min ye kalanko bunakun ka da ka don o waleyaw caman na yaasa gɛlɛya waleya ni gɛlɛya waleya minnu bɛ yen nɔ olu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka nɔgɔya cogoya min na ko ka kɛɲɛ ni min ye Nouvelle Horizon maaw ka ɲɛfɔli la ko ministre a ka nin wulikajɔ in bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la sa ko réunion ku don min ni a kɛra comité interministériel olu fana kɔnɔna la ko gestion de crise catastrophe min ni o bɛ Mali kɔnɔna la an bɛ don min na i ko bi an bɛɛ lajɛlen bɔra a kalama k'a fɔ ji o ye tiɲɛli kɛ yɔrɔ caman na min ye kalantaw ye olu bɔra u dɔgɔkɔrɔ o waatiw de kɔnɔna la tagabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ko hali ni k'a sɔrɔ ministre tun bɔra k'a yira k'a fɔ ko kalanta ko a bɛ bɔ a tɛ bɔ a dɔgɔkɔrɔ cogo si la
o gɛlɛya ni o waleya minnu ni olu kɛra Nouvelle Horizon ka ɲɛfɔli la k'a kɛra sababu ye sa min ye maaw yɛrɛ ye sa olu ka danaya ka o dɔgɔya kosɛbɛ ka taa ministre kan ministre min ni o ye Amadou Sy Sabani ye ko wulikajɔ okumu kɔnɔ gafe ka ɲɛfɔli la ko min ye maa kofɔlen ye sa n'o ye ministre ye an bɛ don min na i ko bi ko a ye bɔli minnu kɛ kɔsani na bɔli in caman bɛ yen nɔ sa ko olu ni sababa ma bɛn o de kɛra sababu ye sa ko maaw yɛrɛ ka siga a ka wulikajɔw la ko bari o n'a taga o taga min ye Amadou Sy Sabani ye an bɛ don min na i ko bi ko fo minitinin in na sa ko ministre do ministre min ni a bɛ kalankow tagabolo bɛɛ lajɛlen kunna jamana kɔnɔna la camancɛ fanga o okumu kɔnɔ o waleya minnu ni olu bɛ sen na an bɛ don min na i ko bi ko tiɲɛ do a ye bɔli ko caman kɛ bɔli minnu ni olu ma bɛn ni sababa ye sira caman fɛ o waleya minnu ni olu y'a to ni a ma bɛn ni sababa ye sa ko o kɛmɛ sababu ye ka maaw bila bisibasa la kosɛbɛ maaw kunkolo la min ye ministre yɛrɛ min ne a bɛ kalanko bunakun kan yala a bɛ waleya ninnu dɔn wa yala a tɛ waleya ninnu dɔn wa maaw kɔni jɔrɔ bɛ a kow kɔnɔna la k'u y'a yira fana k'a fɔ ko min ye ŋaniyaw ye ka ŋaniya siri ɲɔgɔn fɛ ka baaraw sigi sen kan min ye fɛɛrɛ caman ye olu ka se ka na yaasa kalan wuli o ka kɛ ko maa ɲɛ tɛ o la ministre fan fɛ Awa Suwaidu Tarawele a ka ɲɛfɔliw la a y'a yira k'a fɔ ko ministre ye fɛɛrɛ caman sigi sen kan ministre jumɛn ko don min ni a bɛ kalankow bɛɛ lajɛlen kunna ko a ye fɛɛrɛ caman sigi sen kan fɛɛrɛ minnu ni olu ma kɛ sabatifɛnw ye hakililajiginna ko baara minnu ni olu kalifan bɛ a la camancɛ fanga ɲɛmaaw fɛ don tɛmɛlenw kɔnɔna la sa ko fo ka na se an bɛ waatinin min na i ko bi ko a yɛrɛ ka kɛwalew o de kɛra sababu ye sa an bɛ don min na i ko bi maa caman bɛ yen olu ka siga a yɛrɛ ka baara dɔnniya in na fasiri Awa Suwaidu Tarawele ale ka fasiri don a bɛ Nouvelle Horizon kɔnɔ u ka bi bɔli aw bonya b'a la. An bɛ bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ k'an ɲɛsin Challenger ma Challenger a fana ye bɔli kɛ bi a da bɛ wulikajɔ la koyi a y'a jira k'a fɔ ko min ye ɲininkali belebeleba ye ko Mali jamana y'o kɛ waleya kɔnɔ waleya min n'a bɛ wele ka jɔnjɔn di maa ma mérite national ko min ye Golo Konare ko o ka ko da kan ka don a la koyi Challenger maaw da b'a la bi u y'a jira k'a fɔ Dirisa Togola ale ka fasiri don a y'a jira k'a fɔ ko ka kɛɲɛ ni min ye jɔnjɔn min ni Mali jamana b'o di waati ni waati baarakɛlaw ma minnu ni u lakodɔn bɛ u ka baaraw kɔnɔ k'a bɛ n'a fɔ mérite national o jɔnjɔn ko Mali ɲinana an bɛ don min na i ko bi min ye Golo Konare kɔ koyi a ye ɲininkali tɛnku de bila k'a jira k'a fɔ ko ka kɛɲɛ ni min ye reconnaissance min ni o bɛ yen nɔ don tɛmɛlenw kɔnɔna la sa ko maa kofɔlen ko a ye wulikajɔ caman kɛ yiriwa tagabolo kɔnɔna la Mali fantan ani naani bɛɛ lajɛlen na ko k'o bɔ a la maa de don a yɛrɛ ja bɛ yan nɔ ko maa de don maa min ni Ala ma garisɛgɛ yeli la koyi bari o n'a ta o ta ko a ka parcours ko ye parcours exceptionnel ye o ti dɔwɛrɛ ye koyi ko a ka wulikajɔ don maa bɛ se ka gɔri turu wulikajɔ minnu kan su fara tile kan Dirisa Togola ale ka fasiri don min ye Challenger kɔnɔ a y'a jira k'a fɔ ko ka kɛɲɛ ni nin maa kofɔlen ye sa ko a bɛ wulikajɔ de kɛ wulikajɔ minnu ni a bɛ kalanko o bunakun kan ka na se min ye seko ni dɔnko tagasira min n'a bɛ wele ko dɔnsenw ni o ye musique tagabolow ye ko fo ka na se wulikajɔ wɛrɛw ma ko bari an bɛ don min na i ko bi waati min na ni maaw bɛ sigilen k'a jira k'a fɔ ko jɔnjɔn a n'o ka kan jamana kɔnɔna la n'o ye mérite national ye ko Mali jamana ye jɔnjɔn caman di kɔsa in na o jɔnjɔn kɔnɔna la ko maa kofɔlen ni o ye Golo ye sa Golo Konare ko a ma ye a kɔnɔ bi a ma ye a kɔnɔ sini gafe kɛmɛ ka ɲininkali tɛnku bila a y'a jira k'a fɔ ko waati min na Mali ma a lakodɔn nin baara ninnu kɔnɔna la ko jamana wɛrɛw bɛ yen minnu ye an dafɛ jamanaw ye fo ka taa se nanzarala jamanaw ma ko min ye Allemagne ye maa bɛ se ka gɔri turu o kan ko olu ye jɔnjɔn belebeleba ta ka di min ye maa kofɔlen ma ni o ye Golo ye o hakilina kelen in kɔnɔ ko Itali jamana o ye o waleya kelen in kɛ ko don tɛmɛlenw yɛrɛ la min ye jamanakuntigi camancɛ fanga ɲɛmɔgɔ min ni o b'an kunna Asimi Goyita ko ani maa kofɔlen ko u ye ɲɔgɔn ye u kumana sira caman fɛ jamana yɛrɛ tagabolow kɔnɔna la min ye seko ni dɔnko o siraw bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la ko o de bɛ maa yamaruya k'i yɛrɛ ɲininka k'a ye k'a fɔ ko jɔnjɔn o kan ka di maa kofɔlen ma ko maa bɛ se ka gɔri turu waleya min kan nin baara bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la Challenger maaw ka ɲɛfɔli la sa ko maa de don maa min ni Ala ma garisɛgɛ yeli la lujuratɔ don ɲɛ da o fanfɛla la ɲɛkisɛ ko o ta fanfɛ ko nin bɛɛ lajɛlen kɔnɔ min ye Jiburula o kɔnɔna la ko a bangera yen nɔ de
tagabolo kɔnɔ min ni o kɛra Mali yɛrɛ Mali yɛrɛ kɔnɔna la yen nɔ ko Ngolo Konare a ye wulikajɔw sabati k'a kɛra pionnier ye o ti dɔwɛrɛ ye ko ye jɔnjɔn belebeleba dɔw ko a ye olu sɔrɔ a kɛra maa fɔlɔw ye maa fɔlɔ minnu ni ka sɔrɔ yeli o ka gɛlɛ u ma u ka tila kana kɛ min ye karamɔgɔ belebelebaw ye ko a kɛra karamɔgɔ ye min ye IGA kɔnɔna la IGA ko o ye kalanso ye kalanso min ni o bɛ yeli o ka gɛlɛ maa minnu ma Bamakɔ yan nɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Falajɛ mara kɔnɔ ko o min ni o sigira sen kan kabi san 1973 ko o n'a taga o taga n'i ye maa kofɔlen in jateminɛ n'o ye Ngolo Konare ye ko a ma siga a miniti kelen a ka baaraw tagabolo kɔnɔna la a ma saliya ko o sira belebeleba dɔ bɛ yen nɔ min ni a ye o sabati min ye san 1979 ko o tɛ dɔwɛrɛ ko ye k'a ye diplôme d'études fondamentales ka o décroché Mali kɔnɔna la ko min ye a ka bac ye ni o ye jɔnjɔn ye sa tagabolo kɔnɔna la min ni o bɛ sɔrɔ kilasi 12 okumu kɔnɔna la sa ko a ye o sɔrɔ min ye san 1982 n'an ko 1982 ko langue et littérature o diplôme tagabolo kɔnɔna la ko a ye mention yɛrɛ sɔrɔ o kɔnɔ ko ye mention bien ko a y'o sɔrɔ tagabolo kɔnɔ min ni o kɛra san 1985 ni maa kofɔlen gafe da b'a la u y'a yira challenger maw ko a ti faamu cogo si la ko a ye ENSP kɛ ka tila ka licence ka o daragi ko n'i ye o waleyaw bɛɛ lajɛlen jateminɛ kuma dafa kuma la ko Ngolo Konare an bɛ don min na i ko bi ko karamɔgɔ belebeleba don min ni a bɛ kalansow kɔnɔ kalanso min ni o ye IGA ye ko n'i ye alimankan ka o jateminɛ sa ko a ye o fana baaraw bɛɛ lajɛlen sabati an bɛ don min na i ko bi k'a ti faamu cogo si la min ye camancɛ fanga ɲɛmaaw u ye jɔnjɔn minnu di kɔsa in na maa caman ma k'a ye k'a fɔ ko Ngolo ko a ma ye o jɔnjɔn kɔnɔna la ko o ti faamu cogo si la ko bari n'i ye hakililajigin kɛ ko lauréat min ni prix min ni o bɛ di UNESCO maaw fɛ ko kabini san 1995 n'an ko 1995 ko o dira maa kofɔlen in ma min ye UNESCO maaw fɛ UNESCO bɛ maa min gafe ka ɲɛfɔli la UNESCO ye maa min kɛ misaliya ye Mali yɛrɛ kɔnɔna la ko ni malidenw ni olu ma o kɛ misaliya ye ko a ɲininkali a tɛnkunlen don an bɛ don min na i ko bi ko a ye wulikajɔ caman kɛ maa bɛ se k'i yɛrɛ ɲininka wulikajɔ minnu kɔnɔna la dɔnkili ko o taga sira fɛ ko min ye an ka ŋara belebeleba dɔ Ami Koyita ko a y'o dɛmɛ sira caman fɛ farafinna bolo kan fo ka na se min ye nansarala siraw ma ko min ye an ka jabarani belebeleba ale sanfɛ don tɛmɛlenw kɔnɔna la ko maa kofɔlen a welela k'a ɲininka dɔnkili ko taga siraw kan musique ko taga siraw kan hali ni k'a sɔrɔ a ma garisigɛ yeli la ko Ngolo Konare an bɛ don min na i ko bi kɔni min ye a nɔfɛmaw ye ka na se a yɛrɛ ma fo ka na se jamana kɔnɔdenw ma maa caman ko olu furukun bɛ u dusukun kasi bɛ k'a sababuya kɛ min ye jɔnjɔn min ni a n'o ka kan ko o ma di a ma cogo si la jamana ɲɛmaaw wele bɛ bilalen u ma challenger maaw fɛ sa ko u k'a lajɛ u ka jisumani kɛ u koli ji la u ka segin u kɔ mois de la solidarité min ni an bɛ o hokumu kɔnɔ sa o kana fori cogo si la k'a sɔrɔ maa kofɔlen ani min ka kan o ma d'a ma e ko a yɛrɛ tɛ dansiri an ka bi fasiriw la de fasiri minnu ni an y'olu sɔrɔ k'u fara ɲɔgɔn kan an y'o de fɔ Joliba TV News Joliba FM an ka laɲini bɛɛ lajɛlen tɛ dɔwɛrɛ ye koyi gafew mana bɔ ka ban nansarakan don an bɛ se kɛnɛ kɔnɔ ka se ka u bamayɛlɛma to dun kana yaasa bɛɛ lajɛlen bɛ se ka faamuyali sɔrɔ a kɔnɔ cogoya min majɛ o majɛ n'aw ye baara in kɔnɔna la sa o ye an ka majɛ ye adamaden baara a tɛ taa o kɔ ni ala m'an ka jɔnya jɔ an na an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan nɔ don nataw kɔnɔ an b'a fɔ aw bɛɛ lajɛlen aw ka to sɔgɔlen aw ka télé mandi la aw ka to sɔgɔlen aw ka radio mandi la Joliba TV News Joliba FM tile baara don ala ka tile hɛrɛ